illa fiara ya tala ngana kanu tila kuri dongo do ini hasidiya be yon anga jamana nda kuri cebe bamana ngame to do haidara hasidiya alla de itabe chen kasra ma se sije billahi ni be bamana ngame haidara jugal dabla anga jamana na kuri ngani alama juga do mi yere du sukuna mata ki ga dabla kan ala barkada onani be ala barkada sharif usman madan haidara bastan de haidara ramadan de haidara ka korba mo de haidara ka gaini mo de haidara ni yaye ni bura ko rafika ye ko na kuma ni fe ni ya lame ni ma lame ko bura tayi ambala de sijane kana labangu nyuma ala ko danama amin ya rabbi ala ka sagana nyuma amin tubne ala ka ba herela antara azi ambi anga foli fenake inshallah baya haidara ngati la lebi iran iran masake iran raisi ale fatura ami dugo kai saboka avion kasare ami dugo kai ya rabbi alaka ya fama alaka hinana alaka dairo kira kanu ko inshallah baya haidara alebe innosita anga foli be shirifo be alhamdulillah me maliko nan me maliko anga foli ba be ivo na foli ndamina atiba wallahi am bi foli joya ami teme nanga walanda alhamdulillah min ba fe ko fo jamai min be jama fe ka nyini ngawla minu be tiktok ka so ni application dahere awye minu yore be facebook ka walma youtube ni minu mi se sebe na olu be se ko ka question do sebe ni usera ka alaka mamadu sera ka min kala ko dama ano nyefo nga tiktok mo so ni na doni ge amina labla ani aw bina kuma alhamdulillah ni ala sonama ani aw bina kuma ambala dele ala ko ambe sowama amin kira na sudu sallallahu alaihi ivo ni ngal dama do de bebi nda do amina folo mina odongo ang majme ngono alam nasraha awudu parce que jumashu barawdi ni mame ba fam jumashu la zikiru nabi foma ala kusma odi foli ka chane fe wallahi ani qur'ana yakal do to nuna wasoro nga yele mabulu ka chan me jumashu nuna qur'ana yere muni mo ko kan da qur'ana na chugudi anga afili to de wallahi ne bena fengini fi hakili to ala qur'ana ala ka kuma gadi me adira ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam arabu kana kada ka kira muhammad arabu wallahi me fi ka do qur'ana te kan qur'ana ala ka foldi ka dave woni me kan me qur'ana bi kana mo ko de ma mo ko munumbu o kan wallahi ya fama ni ni keslame ne bo ni fe keslame wa keslame yin me arabu joya ni kira bi bodine na arabu ya yanga mo ko chama mo sallallahu billahi arabu ya ay ku ka kafe labe ivo ka kafe labe jon ya fama arabu ya yanga mo ko chama mo sallallahu kira ni arabu ya don ni maslame ya don ma do le bisiga ku eski islame mi fo chendo me ni islame ya don baraban kira o kachira abe chira ni islame ya wallahi me umma ndo ni kafi isa chira misale ala ma ko chrétien wallahi isa ga dine ama ko chrétien chrétien de be fili me isa ma fili isa ga chila wallahi musa chira musa ma fili wallahi ya aya ka chila si ibrahim chira obe okili musa ga mo ko yahudu wallahi ya fama otumana ni aje temene chrétien o yahudia o islamé o abef kama fengele ndima me mande wonde bisika fili abeko ala abeko nabi mama chiruma abeko ajina dabla ay suyen dabla ay namara dabla ay ala batu me musa ga mo ko nabi ma don na musa ko fe uzairu tellement que ala kaba ko chama ga uzairu ala di wala ala ku yefla fara ala ga ya musa ga mo o yahudi wi bon mariam de fena isa ale fena na ci da ka mo ma komi kuma bonyanu ma olu fena kuma kan di ko isa ye ala denye parce que ko bonyana uma kwa isa ye kaba ko chama nge o kaba ko chara ka bonya uma nge ko ala dendo qur'ana ko filla ya fama o mana muhammad sallallahu alaihi wasallam ale fena na ka ci lase ale na ka ci lase ale fena tale ko islamo nyina na dine ko ka dine ke masaya ne arabu ya
ni arabu ye kodi arabu kɔni olu ye aljinɛ denw ye wallahi an dɔw ye aljinɛ baarakɛdenw ye siga t'a la o aljinɛ tigiw o ye arabu ye aljinɛ baarakɛdenw o ye anw ye wallahi ngalon don wallahi an bɛɛ bɛ aljinɛ in de kɔnɔ arabu tɛ farafin tɛ siga t'a la o kɛwale tigi ɲuman na o de bɛ aljinɛ in kɔnɔ siga t'a la kanko ngalo kodi ay taa ci fɛ wallahi n'a bɛ se ka ala bato kan o kan n'a ka seli a ka bato bɛɛ n'a bɛ se ka bato kan o kan n'a y'a bɛɛ kɛ kodi ala tɛ siya ye ala tɛ kan ye wallahi ni ala m'an ka bato minɛ kan wɛrɛ la ala tɛ jurumu sɛbɛn an ka kan wɛrɛ la siga t'o la o sangare a tugul dɛ ne tɛ ka nin kuma ninnu fɔ nin ye dɔ b'a fɔ a ye diinɛ sɔsɔ n y'a sɔsɔ k'a jumɛn na bamanankan an y'a ala bato bamanankan la ala t'o sɛbɛn e ko ko n ye jurumu kɛ bamanankan la ko nka ko ne bato kɛ bamanankan la ko tɛ sɛbɛn ala m'o fɔ maa ye a ye to yen dɔw kɔni bɛ se ka na ni kuma dɔ ye kuma munun de don an b'o o fɛnnin ka tɛmɛ ko n'an bɛɛ ye bato in kɛ arabukan na ko a bɛ bɛn ni kelenya fɔ kuma na ten n'o tɛ arabu yɛrɛ m'anw jate ko arabu fɛ k'olu ta de ye diinɛ ye ko an tɔw ye kɛrɛfɛdɛn ye k'a sɔrɔ nkalon don ala m'a fɔ maa si ye ko arabu farafin ala ko ya ayuhannasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ala ye fɛn min ɲɛna fɛ dɔrɔn sira ala ɲɛ farafin tɛ arabu tɛ tubabu tɛ foyi tɛ woyi sira ala ɲɛ dɔrɔn sira ala ɲɛ i bɛ ala bato ni sira ala i bɛ da ala la ala ka ala sira d'a ma kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam ibo o kuranɛ ba in a y'a miiri a k'a taasi a ye seli nka ne bɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye a ka misiri ninnu kɔnɔ a bɛ ka seli minnu kɛ ne ma sɔn a y'a ɲɛɲini kosɛbɛ u bɛ dɔnkilida de la mɔgɔw ɲɛ u tɛ ka ala ko fɔ mɔgɔw ye yɔrɔ ni misaliya la solo jara ni ninnu danbelen ninnu n'olu ye kuranɛ aya dɔw ta ko o dɔw ka kalan dɔnkiliw la o ye kuranɛ aya ta k'a don dɔnkili la mɛ o y'o fɛ ko wahabiya alimami ninnu lajɛ ŋini min o de ye seli ye a y'a lamɛn dɛ tiɲɛ tɛ walahi tiɲɛ tɛ walahi bilahi ayatollah de filɛ k'a fɔ lahara ala min bɛ ne ɲininka n kelen walima ala min bɛna ɲininka jama cɛra a filɛ ka seli ŋana minnu kɛ n galen na alikuranɛ na ni silamɛya ye tiɲɛ ni seli ninnu tɛ tiɲɛ bilahi talahi a filɛ ka mikoro bila ŋana min na mɔgɔw kunna safɛ ni misiri mɔgɔw k'an ka mikoro mankan mɛn k'an bɛ ka min fɔ k'an bɛ ka ala wele walahi tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ bilahi silamɛya kuma man ca misiri dɔ jɔra Gana yan sisan yani mɔgɔw ka taa misiri na a misiri tun bɛ misirideniya la misiriden n'an ko misirideni dɔgɔya deni kɔ tɛ dɛ i n'a fɔ misiri mangani kun i y'a faamu wa safɛ alimami dɔ tun b'a la alimami bɛ siran ala ɲɛ wallahi an ka nin quartier na yan sisan u nana k'u ka misiri bonya kabini u ye misiri bonya daminɛ n ko alimami i mago sara kala ɲɛnama t'e la nka ala ɲɛsiranɲɛ b'e la mɔgɔ ninnu ye nafigiw de e tɛ arabukan mɛn maa min tɛ arabukan mɛn o tɛ k'u ka alimami u ye misiri jɔ k'a ban sisan dɔrɔn u ye alimami bɔ a la bilahi et puis k'a fɔ an b'a kɛ dankan ye o tɛ dɛ u y'a tɔgɔ de bɔ alimamiya la pewu Gana yan an ka quartier la yan k'a bɔ misiri parce que ale tɛ se u ka dɔnkilida in na a tɛ se o la ale kɔni bɛ se min na bisimilahi rahmani rahim Allahu akbar bisimilahi rahmani rahim o ye ala subhanahu wa ta'ala kanu min b'ale dusukun na danaya min b'ale dusukun na ale bɛ kalan kɛ n'o ye mais ninnu mago t'o la bilahi u ye misiri jɔ misiri banna sa u ye alimami bɔ a la mɔgɔ dɔw murutila ko alimami bɛ ka taa seli o misiri kelen la mɔgɔw kamana gana a ko u ma faamu ne alimami kun banna ka seli misiri in na ne tun bɛ tigɛ alimami na o kɔrɔ ye ko alimami tun bɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ jɔyɔrɔ bɔsira ale la min kɛ bon ale fɛnɛ tɛ yɔrɔ an ka alimami caman bɛ ta o alimami caman bɛ ta n'i kɔni olu jɔyɔrɔ bɔsira a b'a fɔ ha ala ko tɛ ne fɛnɛ bɛ misiri bila alimami bɛ taa seli a misiri la ka nafiki ninnu to yen ala la ilaha illallah u ti ala dɔn u ti kira dɔn wallahi u ti ala dɔn u ti kira dɔn u kan ka tigɛ u yɛrɛ la bilahi u ma alimami in bɔ alimamiya la k'a bɛ jɛnɛya kɛ u m'a fɔ k'a denmuso ye kɔnɔ ta u m'a fɔ k'a bɛ sonyɛni kɛ u m'a fɔ k'a bɛ namara kɛ dɔrɔn a tɛ se u ka dɔnkilida in na u y'a bɔ alimamiya la an ka nin quartier in na yan a bɛ yan a bɛ yan alimami ma bɔ alimamiya la fiyewu ko ala kota dɔ dɔnna a la bilahi taala alimami ma bɔ alimamiya la n'o ye
alimami bɔra alimamiya la dɔrɔn an ka misiri jɔra a cɛɲɛ na e ma e ye fantan ye parce que alimami ye fantan de Jakarta koloni dɔ de b'a bolo voilà parce que misiri valeur bonyana ma bɛn mais yani misiri ka jɔ ka misiri to a kɔrɔlen la ale de kun ye alimami ye mais sisan misiri bonyana ka misiri cɛɲɛ ka tapi da kɔnɔ ka micro dakabanaw don a la u ye alimami bon n'i y'a fɔ mɔgɔ dɔ a bɛ kɛ ko bɛ ka u sabatiya ngali na ala la ni ayatollah min bila k'a fɔ billahi tallahi u y'a bɔ alimamiya la u m'a bɔ a la fiyewu k'a ye ala kota dɔ kɛ ala kota min na i bɛ se ka tigɛ i ka mɔgɔ la walima ka ɲugu i ka mɔgɔ la o t'a la mais a bi a y'a jateminɛ u y'a bɔ alimamiya la a bɛ yen ten i y'a faamu wa a bɛ tan u ye sanfɛ o de kosɔn a ka misiri ninnu karamɔgɔkɛ a y'a cogo dɔn ne bɛ min fɔ a ye da ala la a ye sira ala ɲɛ nka filɛ ŋanaŋana min na misiriw la dɔnkilida ninnu seli tɛ fo mɔgɔ k'i miiri n ko seli la i bɛ ka kuranɛ min kalan misaliya la sisan an ka bisimilahi ta an ka sɔrɔ ka don an ka fayida kɔnɔ Ivo i tulo bɛ na wa tulo b'a la kuranɛ sura min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko alifatiya n'a bɛ fɔ bisimilahi sura a bɛ kalan seli la munna a bɛ kalan an ka mɔgɔw wallahi suma wallahi i bɛ alimami 100 jɔ ko e ye fatiya min kalan i bɛ k'a kalan tuma min na i y'a kalan cogo di n'a ma f'i ye ka madu lazimu dɛ a b'a fɔ ko idigam bil gunna dɛ i y'a faamu wa safe n y'a sama dɛ n y'a jigin dɛ nin kan ka kɔrɔta dɛ ayi o kɔ tɛ ne lamɛnba ne filɛba ne ko e ko silamɛw ɲɛfɛ ko Allahu akbar ala e de ka bon ko bisimilahi rahman rahim n b'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye diɲɛ hinɛtigi ani lahara hinɛtigi alhamdulillahi rabbil alamin ko tanu bɛ ala ye ala min ye dabɛnw tigi ye arrahman rahim diɲɛ hinɛ tigi don lahara hinɛtigi don maliki yawmi dini sarali don masa don iyaka na'budu ala an bɛ e de bato wa iyaka nasta'in ala an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ ihdina siratal mustaqima ala anw kan da ka taa siratigɛ kan siratigɛ min tilen don siratal lezina an'amta alaihim mɔgɔw ka sira de ko don e ala nɛɛma yɛrɛ mɔgɔ minnu kan ghayril maghdubi alaihim wala dɔlina mɔgɔw ka sira ko tɛ e ala dimina minnu kɔrɔ ani mɔgɔ minnu filila mɔgɔ bɛ seli la tuma min na i kan k'i miiri kuranna a y'a kɔrɔ de la tan mais i tɛ foyi mɛn o fɛ Allahu akbar dɔn i bɛ alimami alhamdulillahi rabbil alamin n'i ko k'a k'a kɔrɔ fɔ bamanankan la a tɛ se k'a fɔ tan a tɛ se k'a fɔ tan a bɛ ka ɲiniŋini min kɛ a tɛ se k'a kɔrɔ fɔ tan a billahi a bɛ ka kalan kɛ ɲiniŋini min n'i ko a k'a kɔrɔ fɔ a tɛ sɔn k'a kalan ten wa kabini yen nɔ i bɛna dɔn ko nkalon don quoi ne bɛ ka tamasiyɛn dɔ de di mɔgɔw ma selibaga e min bɛ ka sira k'alimami kɔfɛ n'i ko a ma k'a ka bisimilahi kɔrɔ fɔ a t'a fɔ bisimilahi rahmani rahim n b'a daminɛ ni ala tɔgɔ a t'a fɔ ten a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim n b'a daminɛ ni ala tɔgɔ diɲɛ hinɛ a bɛ segin a ka kan in na n'a bɛna a kɔrɔ f'i ye o kɔrɔ ye ko a filɛ ŋanaŋana min na yɛrɛ don tiɲɛ tɛ bilahi n'a bɛna a kɔrɔ f'i ye a filɛ ka ŋunuŋunu min kɛ a t'a kalan ten k'a b'a kɔrɔ f'i ye a b'a kan ba sigi ni a ye i y'a faamu k'a kala e ɲɛ a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim mais n'a jɔ mɔgɔw ɲɛ seli la a t'a fɔ bisimilahi rahmani mais pourquoi i bɛna dɔn ko ala tɛ quoi a kɛra projet de voilà ka ko moderniser quoi a bɛna tiɲɛ fɔ nin bɛɛ kɔfɛ o an tɛna seli dabila dɛ nka an bɛ seli corriger k'a d'a ma ala k'an bɛ sɔn ma i b'o n'an b'o fɔ selilaw ye a ye seli maa minnu tɛ bisimilahi kɔrɔ dɔn a ye ne ka nin video in ta ala ka mamadu youtube mɔgɔw u tulo b'a la wa u bɛ yen facebook tiktok n bɛna segin bisimilahi sura kɔrɔ kan n'i bɛ seli hali ni t'a kɔrɔ bɛɛ dɔn i cɛ siri i ka to ka kumaba kelen kelenw ta i k'i miiri a la n m'a fɔ i ka seli ti minɛ k'a fɔ k'i t'a kɔrɔ dɔn dɛ nka i ka fɛn min fɔ ala ye a ka sɔrɔ i b'o kɔrɔ de dɔn taasi de b'a la n'i bɛna seli n'i y'i jɔ golo kan Allahu akibaru a kɔrɔ de ko ala e de ka bon i b'i ɲɛsin kɔrɔ ma o ye anw ka jamana makandi bɛ anw ni kɔrɔyaba cɛ o kama n b'a fɔ ko kɔrɔ ko bɛ alikaba ko de nɔfɛ k'i ɲɛsin alikaba ma ala tɛ alikaba kɔnɔ ala tɛ alikaba kɔ kan ala bɛ fan bɛɛ fɛ mais alikaba ala ka yamaruya don ko a y'a ɲɛsin a ma n b'a fɔ a bɛɛ ɲɛsin b'a kɛ kelen ye ne batoli sira kan bɛn ka na i y'a faamu o la an bɛɛ b'an ɲɛsin alikaba ma o la ɲɛsin alikaba ma i b'a fɔ ko Allahu akbar a kɔrɔ de ala
e de ka bon ala de ka bon kɛrɛnkɛrɛnli don quoi o la i bɛna fɔ ko bisimilahi n b'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye arahmani diɲɛ hinɛtigi don arahimi lahara hinɛtigi don alhamdulilahi tanu bɛ ala ye rabbil alamina min ye dafɛn bɛɛ tigi silamɛw dama tigi tɛ dɛ dafɛn bɛɛ tigi arrahman rahim diɲɛ hinɛtigi don lahara hinɛtigi don maliki yawmi dini sarali don masa don iyaka na'budu ala an bɛ de bato wa iyaka nasta'inu ala an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ ihdina siratal mustaqima ala an kan da ka taa siratigɛ ka siratigɛ min tilennen don siratal lezina an'amta alaihim mɔgɔw ka sira ko don e ala nɛmayara mɔgɔw kan minnu kan gayiri magdubi alaihim wala dɔlina mɔgɔw ka sira ko tɛ e ala dimina minnu kɔnɔ ani minnu filila i bɛ nin kala seri la n b'a deli ala fɛ ala k'a nɔgɔya ko baaraw kana i fo ka kafe d'a ma a bɛ to ka i fo jateminɛ dɛ a ka to ka video a ka to k'a jɛngɛ ɲɔgɔn tɛ u bɛna i fo bila page dɔ ka yan nɔ u b'a fɔ ayatollah i ka e ma solo ni ayidara ka wazulu dɔ bɛ yen nɔ solo de tun bɛ sunɔgɔ la quoi o le ke bani b'a fɔ a ka fin solo b'a fɔ a ka jɛ mun y'a s'a ma sunɔgɔ i y'a faamu ni kuma dɔ fɔra b'a ko ayi o b'a sɔrɔ a y'i yɛrɛ man ka fɔ ye mais ale bɛ sunɔgɔ la o le ke solo k'a fɔ bani ma yɔrɔ dɔ la ko namu walima tiɲɛ bani yɛrɛ de bɛ kuma fɔ k'a sɛmɛ solo la solo bɛ tila ko ayi ayi kuma man ka fɔ ye mais mun b'a s'a ma mais mɔgɔ tɛ jigin sunɔgɔ i b'o la koyi ka tilen k'i jɔ denmisɛnninw ɲɛfɛ ka fɛn kɛ mais a bɛ to ka caméra jɛngɛ dɛ n'o tɛ tiktok kɔni ni sunɔgɔra bi na dɛ i ka video kunkurunin ala k'an bɛ sɔn ma kira n'a so dungo ko sallallahu muhammad o la min nin fɔ aw ye fatiha fɔ kun ye aw ye nin an bɛna don an ka ala welew de kɔnɔ sisan jɔn kan ka ala wele cogo di jɔn kan ka da ala la cogo di fɛn minnu bɛ fɔ n'an b'a fɔ ko fayidaw walima dalilu munna a bɛ kɛ wala kuma bɛ yen nɔ de alahu k'an bɛ sɔn ma ala ka sɔn ma kan i ka tiɲɛ ko i ka kafe min ka sɔrɔ ka na i y'a faamu a ye sira bila yen a ka fɛn ka kafe min kafe n'i ma taa dun kɔri du fɛnw n jɔ ta an kɛ n dɔgɔki kun kɛrɛfɛ wala n ka cɛ nin dɔ min koyi ne b'i ɲɛ jɔ wala ala k'an bɛ sɔn ma wala mamadu an b'a fɔ youtube mɔgɔw ye k'u ka partager u ka kɛri bila kɛri de bɛ réseau fangaya tiktok bɛ baara la wa wala k'u ka kɛri bila cɔrɔnɔ ɲuman na a y'a partager ka kɛri bila aw yɛrɛ ko cɔrɔnɔ b'a fɔ ko a ye kɛri bila ko ala kama de don ala kama tɛ dɛ réseau balo de ye kɛri ye ne m'a ye cɔrɔnɔ b'a fɔ a y'a partager a ye kɛri bila wa ne yɛrɛ b'a fɔ de koyi dɔw yɛrɛ bɛ k'an zabi t'a la ko karamɔgɔ k'i sigi ko a y'a partager dɛ a y'a partager a ka kɛri bila voilà ne ka forfait sɔngɔ maa m'a di ne ma